Media Production jabarani filɛbagaw aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ani wagati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bi kari décembre kalo tile 10 san 2023 aw bisimila an ka kunnafoni kɛnɛ kan. Ka daminɛ décembre kalo tile 6 ka taa bila décembre kalo tile 10 na Mali gouvernement ma caman olu be Chinois jamana kan. U tagalen do jamana fila ninnu ka ɲɔgɔn tɛgɛdi ɲɔgɔnma ma baara ninnu na. Anw ka ministre min ɲɛsinen do an ka kɔfɛ ko ɲɛnɛbɔli la n'an b'a fɔ ma ko ministre des affaires étrangères ale de ye jɛkulu ɲɛmaa ye. Baara ninnu bolodalen do ka ɲɛsin an ka kuranko ani an ka dugu jukɔrɔ kɔnɔfɛnw ma n'an b'a fɔ olu ma ko mine. Kidal gouverneur kura ale bilasirala an ka ministre fila fɛ n'o ye colonel major Ismaël Wage ani colonel Abdoulaye Maïga ye ka jamana ka ci lase n'o ye Kidal basigi ani Kidal marabolo taga ɲɛ. Dɔgɔkun fila ninnu kɔnɔ an ka finitigilakaw ye dankari terroriste caman na Menaka dugu kɔnɔ. Ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an b'a fɔ aw kan bɛɛ dɔgɔkun wɛrɛ.